رمضان السنة دي غير كل عاداتي. رمضان السنة دي غير كل عاداتي. رمضان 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 السنة دي. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ambe aw foka wali nyumando ni watina aw munun sogale banna jamana kono jamana ko ka aw bismillah ka jemu kan kene kono no hadisul iftari. Amba yini Allah subhanahu wa ta'ala fe ambaraka sumin tige anye do munun do ala ku mine anga bana bagato wala ka kene ya duma anga tabaw ala ka hinula ala ka yafuma ala ku dairo sumaya ka nyini ala fe anga jamana ala ka basiki ni ben sabati akonnana ala ko ke tiba bunye ko son salli ala muhammadin wa alihi. wala balma o anfle ne wati laba munun konnana aka kangan chesri angan chesri kosobe asabatira hadisa konnana ka fanga tiba kisi ni nema bana so mo ye kunni wati laba nunun kun sira kuma ka dlan kuru dali kun temble wala angan jija an yere kun hayni ama su beke anyena ma anga wati keren no ta su konnana anga seka ala wele wa sungolo min anfle ne akonnana ambado akko manoko angan jija angan chesri anga tile sun akana ke fuye parce que tuma do la ibe ko do ke tuma do la yere fe ko akan ka soro isunni no ibe ka baraji nyini ibita soro amai adoy jumenye ibita soro sungolo la mogo do be o mogo tala bu dumini ke fambela jelen fe a tuma do la amba la jaban kamana gan kosobe nga ka dumini ke mogo nyena ka ke ina fo foite anya nyini ngali ke yalma kololo bala wa kololo tala anya wuli ka joke ka se karamo ma anya nyini ngali min ke anga ajabi la minyon fe. Alhamdulillah an balimankɛ kɔlɔlɔ b'a la kɔlɔlɔba a bi don ala kota a bi don kɛbayiru jurumu yɛrɛ de la jurumuba mun bɛ yen tuma dɔ la a bi ala dɛmɛ n'ala tɛ sɔn ka yafi ma kɔnɔ la abada f'i ka tila ka tubi kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna a bi sɔn ka don hukumu kɔnɔ la ka d'a kan sunkalo kɔnɔ n'i y'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna an musolakaw i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na an bɛ musow de ka émission kɛ citoyen kɔnɔ n'i ye aramani masa lajɛ a ye fɛnba kɛ muso ye a ma congé di maa si ma alabato kɔnɔ ni muso tɛ waati dɔw bɛ kɛ kalo kɔnɔ k'a daminɛ tile naaniw na ka taa fo tile 15 règle b'a kɛ to règle bɛ se ka n'o kɔnɔ la muso bɛ dumuni kɛ a ti seli a ti su fo tile 15 mɔgɔ tile 15 kɔnɔna la parce que règle jɛnya bɛ taa fo tile 15 parce que nin bɛ maa caman sɛgɛn alabato kɔnɔ la dɔw bolo n'a sera tile 15 ko bana don bana tɛ donc a daminɛ tile 4 tile 7 tile 15 tile 15 kɔnɔ n'o dafara o ye règle domaine bannen a donna bana hukumu kɔnɔ sa tile 16 don misala comme an t'o kuma kuma bɛ don ni kuma ye i bɛ jɛnaba ko i bɛ sunkalo sun daminɛ i bɛ seli kɛ k'i yɛrɛ furakɛ ala nana kɛ ala y'i lajarabi n'o n'a ɲɔgɔnna dɔw ye an caman kumakan don an b'an sigi tile fɛ ka dumuni kɛ n'i ko karisa i t'i dogo dɔɔni a ye n tɛ se ka siran maaw ɲɛ ka ɲɛ don ala la bon i bɛ k'o kɛ ala yɛrɛ de la i bɛ k'o kɛ ala yɛrɛ de la ka d'a kan maaw ka limaniya tɛ kelen maa dɔ bɛ yen n'a donna sun na i bɛ sɛ jiralen don a kɔrɔ walahi a t'a dɔn ko bɛ yen i bɛ jisuma min a kɔrɔ ka boisson sumalen don a kɔrɔ wala o saza t'a dɔn ko fɛn bɛ yen nka maa dɔ bɛ yen n'a ye i bɛ ka jisuma min a nege bɛ wuli a kɛ to a b'a ŋɛniya yɔrɔ bɛɛ n ka n ka sun tigɛ bon n'a dun y'a ka sun tigɛ tuma dɔ la i bɛ dɔ sɔrɔ a jurumu na ala nana kɛ e ti bana b'i la i ti sun o ye tiɲɛ règle nana i ti sun o ye tiɲɛ darula dɔ la walima kɔrɔ nana an ka kɔrɔw ta bɔ a la sa an ka bɛ denmisɛn musow kɔnɔna la an ka kɛ règle ye o n'a ɲɔgɔnna y'i sɔrɔ tile fɛ k'i sigi sunkalo tile fɛ ka dumuni kɛ hɔrɔnmuso ma haramu don ka d'a kan n'i y'a lajɛ a dalu b'an bolo araso yahudiyakɛ dɔ tun bɛ yen a y'a den ye a b'a la ka dumuni kɛ sunkalo kɔnɔ sugu la kitabu dɔ y'a jira k'a ye den in bugɔ fo ka taa den in nin tigɛ a ye den in bugɔ maaw y'a ɲininka ko karisa i bɛ k'i den bugɔ i b'a tɔɔrɔ fa ye mun kɛ ta a ko tiɲɛ don anw ye yahudiyaw ye anw tɛ seli anw tɛ su mais n'a la kɛ ni silamɛw ka kalo jɔra an kan k'u ka kalo bonya an kan k'u ka kalo sigi an b'an ka taa dumuni kɛ silamɛdenw ɲɛkɔrɔ surtout sugu la a y'a den bugɔ de la fo ka taa den ka kalifa minɛ o fɛn min cɛ in ka alijinɛ sɔrɔ so kosɔn ala yafara yahudiya ma k'a don alijinɛ kɔnɔ ko mun n'a y'a den corriger sunkalo tile kɔnɔ mun n'a y'a den bugɔ k'a ye dumuni kɛ sunkalo tile fɛ e ti yahudiya ye i ba silama i fa silama tiɲɛ don ordre b'i bolo k'i ka dumuni kɛ tile fɛ mais i k'a dogo i k'a dogo hali muso min bɛ yen an bɛ nin fɔ an ka émission na ka caya muso min bɛ yen ne b'a la ka ne lamɛn an ka denmisɛnninw don sun na parce que a fɔra ko an ka denmisɛnninw bila alabato la depuis san 7 o ye seli hukumu kɔnɔna ye donc sisan denmisɛnnin e y'a ko a ma ko a ka sun i b'a fɔ a ye ko n'i sunna i tɛ ji min i tɛ dumuni kɛ bon den dalen bɛ la o don ka tɛmɛ ala kan i yɛrɛ b'a nɛgɛ nɛgɛ n'i sera ka sun tigɛ n bɛ nin d'i ma n bɛ nin d'i ma
e y'o labɛnw kɛ k'o bila ala nana ka nale hakɛ to fɛn min b'a bali muso ka sun don fɛn min b'a bali muso ka seli kɛ o fɛn nan'e sɔrɔ sunkalo tile fɛ bɔn den in t'a dɔn ko fɛn de bɛ yen n'o bɛ a ba bali ka seli ala k'e nana taa sugu la e taara juga san ka cɛkɛ ni fɛnw ɲɔgɔn na san ka n'e sigi salon kɔnɔ ala kira ko ayi dumuni kɛ parce que ala yɛrɛ de y'i bali sunkalo dumuni na nka dumuni in kɛ nka dogo bonya la dumuni dogo kana to i wolodenni ka dumuni ye parce que ale t'a dɔn n'a bɔra kɛnɛ ma sa a da jalen bɛ kɔngɔ b'a la a nana sɔrɔ juga sigilen bɛ sen kan walima dumuni wɛrɛ jinimɛrɛ b'e da a bɛ k'a min a b'a fɔ mama e ko ne ja mama tɛ sun na koyi tuma dɔ la a yɛrɛ bɛ bɔ ka taa fɔ maaw ye mama y'a ka sun tigɛ koyi bɔn ale t'a dɔn fɛn de kɛlen bɛ k'a bali kosɔn adamaden ka dumuni kɛ sunkalo tile fɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ se k'a dɔn kɛba yɛrɛ jurumuba yɛrɛ de b'a la i b'i dogo min kɛ k'a kɛ o fana ye ala bato de ala de ko n ka dumuni kɛ mɛ bonya kosɔn ka taa silamɛw ma ne b'i ka sun dumuni kɛta n b'a dogo tile fɛ usazi i b'o dogo min kɛ ka tila k'i da cɛ ka n'i sigi sunɔnɔw kɔrɔ i siranna ala min ya k'a dogo bilahi i ni sundɔmaw bɛɛ ka ka baraji la dɔlu alal khayri kafa'ilihi wa dalu ala sharri kafa'ilihi e min bɛ maaw bila baara ɲuman kɛli la a bɛ komi i bɛ k'a kɛ e min fana ye maaw bila baara jugu kɛli la a bɛ komi i bɛ k'a kɛ. nin kun ye malimatu salimatu tarawore maa dɔ don min bɛ wajulu kɛ radio citoyen na wala hakili a ye kuma minnu fɔ an bɛɛ lajɛlen ye a faamuya ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ni an ma sun an kana ka min kɛ a da ser'o ma a bɛɛ kun ye walasa ala niyɔrɔ mɔgɔw niyɔrɔ an ka se k'o gasi sigi wala silamɛya dabɔra o de kama ala ka faamuya ɲumanw di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma foli belebele o ye aw ta ye ni waati na aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka Allah subhanahu wa ta'ala deli hamina ko minnu b'an na ni waati laban minnu barika minnu b'a la ala ka an bɛɛ lajɛlen mɔgɔw dilan an tɛ bɔ kuma kɔnɔ fanga an ka sababu ɲuman fo a seyidi Sɛrifu Usman Madan Hayidara ala ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka duwawu k'u ye ala ka ɲɛm'u la ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ya rabbi jamana min n'an b'a kɔnɔna na n'o ye Mali ye ala ka basigi ni bɛn sabata kɔnɔna na an bɛ jɛmukan min kɔnɔna na a jɛmukan in a kokɔrɔma donnen don ni nɔnɔ fila de ye bɔnlɛ ani simlɛ wala an b'a ɲini ala fɛ bi kɛra hɛrɛ la cogo min na ala ka sini yira na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. رمضان